Salut et bienvenue. Aujourd'hui, on va continuer avec nos vidéos avec les permis de conduire. Bi, on va continuer ni anga vidéo yi. Vidéo mi be boli permis kan. Sur le feu représenté, la lumière rouge en forme de X impose qu'on s'arrête et qu'on attende la lumière jaune. Ako ni situation na ko fe min vla ni x do wurujini. Kono mananen do ko be obligé iki jo ka fe very ma kono kwa. Ya nga fo fe jaune kwa. Ika fe jaune ma kono, c'est faux. La position de profil avec les bras ouverts de l'agent, comme dans l'image, équivaut au feu rouge pour les courants de circulation qui circulent parallèles à ses bras. Donc, ako ni agent na bolo be profil la tan no kuma bolo fle profil la te ko o ye ina fo febe wuruji la mogo min be ka bola aka parallèle ni fe aka profil fe sadi ka bo a bolo nungun côté flan fe quoi. Il faut parce que mogo mun be ka bo aka profil fe comme a y'a fo cogoya mun no mun be ka circuler aka parallèle fe olu de be verti la ya ale dungo ko olu be wuruji la donc c'est faux. On peut trouver une lumière jaune clignotante quand les autres sont éteintes. Akoko ibise ka fe jaune soro min be ka mana ka tigɛ ni tɔw fagalen do quoi. C'est vrai. Le conducteur d'autovéhicule doit montrer, si les agents le demandent, le panneau mobile de danger, triangle. Akoko mobile bola ni agent ni polisi ɲininka k'i kan ka signal mobile de triangle signal mobile de danger triangulaire k'i kan ka o yira. C'est vrai, mais o dɔrɔn tɛ agent bɛ se k'i ɲininka mun na. Agent bɛ se ka mobile bola ɲininka i ka carte de la circulation ya ni papier tɔgɔ ni ani permis, ok, ani certification di assurance comme n'a fɔ i ka assurance i k'a faamuya i ka assurance a bɛ se k'i ɲininka o fɔlɔ la o fɛnɛ na quoi. Donc ni a y'i ɲininka triangle kɔnɔna i kan ka o yira la. Misaliya la tuma dɔw la i b'a sɔrɔ demande dɔw bɛ na ni fɛn caman wɛrɛ a b'a fɔ ko ni agent y'i ɲininka olu la k'i kan ka a yira ni ninnu tɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko tunya de tɛ. Donc yan ta kɔni ye tunya ye. Quindi è vero. Quand on remarque sur le toit d'un véhicule de la police un display avec l'inscription lumineuse « Incidente », cela veut dire que ce tronçon de route est à haut risque d'accident. Ako n'i ye polisi ye komi a filɛ tan cogoya mun na a sɛbɛnnen don a ka mobili sanfɛ incident o kɔrɔ de ye accident. Donc ko ça veut dire que o ye yɔrɔ de ye quoi. Ya ko ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen ni a accident risque ka bon, c'est à dire a yɔrɔ la accident kɛ ka teli a yɔrɔ la quoi. Non, ça veut dire que accident dɔ bɛ yen quoi. Accident bɛ yen y'a ye i k'i janto, mais ça veut pas dire que yɔrɔ de don accident bɛ kɛ yɔrɔ min ka caya ou bien accident risque ka bon. Quindi è falso. Quand la lumière verte du feu représenté est allumée, on peut tourner à droite. Donc a ko ko ni feu vert mananen don k'i bɛ se ka taga droite fɛ. C'est vrai. Le son prolongé du sifflet de l'agent de la circulation signifie que tous les véhicules doivent s'arrêter en conditions de sécurité. Ako ko ni agent ye file fiyɛ ko agent ka file fiyɛli ko o kɔrɔ ye k'a fɔ ko bolimafɛntigi quoi k'a bɛɛ tu ka kan k'i jɔ quoi sécurité kɔnɔna na quoi. I y'a ye ko ni agent ye file fiyɛ ko ça veut dire que bolimafɛntigi bɛɛ tu ka kan k'i jɔ mais sécurité kɔnɔna na. C'est vrai. Si l'agent a un bras levé comme dans l'image, il faut ralentir uniquement si au croisement on rencontre des rails de tram. Ako ni agent bolo kɔrɔtalen do tan donc i k'i jɔ seulement ko n'a y'a sɔrɔ i ni sira la quoi, n'i bɛna sira croiser sira min bɛ yen ni tram ka binare do, c'est faux. Le feu représenté se trouve en proximité des voies ferrées. Ako ko ni fɛn in bɛ sɔrɔ
terrain voilà terrain tɛmɛ sira ninnu yɔrɔ la quoi terrain ka voie yɔrɔ la c'est faux. En approchant d'un passage à niveau avec lumière rouge allumée et demi-barrière encore levée, il faut accélérer pour laisser libre le passage le plus rapidement possible. A ko tuma min na n'i bɛ ka surunya terrain tɛmɛ sira la feu bɛ rouge la mais demi barrière o kɔrɔtalen don donc i ka accélérer pour que ka tɛmɛ quoi c'est faux parce que ni feu bɛ rouge la i man ka tɛmɛ. Les agents de la police routière se reconnaissent à leurs disques blancs et noirs. A ko agent de la route ko u bɛ dɔn ni disiki ye disiki in le filɛ nin ye yan quoi ko jɛma ko ani finma non an bɛ se k'a fɔ jɛma ani wulema parce que nin ye rouge de ya donc c'est faux. Les lumières représentées peuvent se trouver 150 mètres avant un passage à niveau avec barrière. A ko nin fɛn nin k'i bɛ se ka a ye quoi 150 mètres ka kɔn terrain tɛmɛ sira ɲɛ barrière bɛ min na non parce que nin bɛ terrain tɛmɛ sira yɔrɔ yɛrɛ la quoi i bɛ se ka panneau dɔ kɔni min b'a fɔ ko terrain tɛmɛ sira bɛ ɲɛfɛ à 150 mètres mais nin fɛn nin tɛ sɔrɔ à 150 mètres la parce que nin bɛ sɔrɔ terrain tɛmɛ sira yɛrɛ la donc faites attention avec ces demandes là donc c'est faux. La lumière rouge du feu allumé autorise à repartir lentement quand apparaît le feu jaune pour les autres véhicules. A ko ni feu rouge mananen don feu rouge tɛ ko i bɛ se ka taga quoi i bɛ se ka taga dɔɔni dɔɔni k'i bɛ se ka sira tigɛ mais i bɛ taga dɔɔni dɔɔni ko n'a y'a sɔrɔ jaune bɛ tɔw fɛ c'est faux. La lumière jaune intermittente, du type B représentée, signale qu'en tournant à droite, les véhicules doivent céder le passage aux piétons. A ko nin lumière min filɛ nin ye lumière bi nin ko ni o mananen don ko o b'a yira k'a fɔ ko n'i bɛna fara quoi c'est-à-dire n'i bɛna fara droite fɛ k'i kan ka droit de priorité di senamatigiw ma c'est vrai. La lumière verte allumée du feu représenté autorise les piétons à traverser. Donc a ko feu vert nin ko n'o mananen don ko o bɛ senamatigi autoriser a ka tɛmɛ c'est vrai. La lumière jaune fixe nous oblige à l'arrêt dans tous les cas sans occuper le croisement. A ko jaune ni feu jaune mananen don ko o bi obligé condition bɛɛ la i k'i jɔ i kana sira occuper c'est faux parce que ni jaune mananen don n'a y'a sɔrɔ déjà i ye sira occuper i kan ka a libérer rapidement mais a t'a i n'a fɔ ko ni ko cogoya si la k'i tɛ se ka tɛmɛ quoi quindi c'est faux. Le feu représenté réglemente le passage des piétons. A ko nin fɛn nin bɛ senamatigiw ka tɛmɛni quoi c'est-à-dire a b'o régler c'est faux. Face au feu représenté, on peut passer quand il est éteint, mais en étant très prudent. A ko nin yɔrɔ nin na ni feu bɛ yen quoi ko ni a fagalen don i bɛ se ka tɛmɛ mais i bɛ cogo dɔn quoi c'est-à-dire i bɛ cogo dɔn kosɛbɛ c'est vrai. Le feu représenté est un feu pour piétons. A ko nin fɛn nin dabɔra senamatigiw de kama c'est faux. Les lumières rouges intermittentes représentées nous obligent à nous arrêter à l'accès d'un pont mobile. A ko nin feu rouge nin n'a mananen don pont mobile ye pont minnu bɛ dayɛlɛ ka datugu de quoi donc ko ni nin feu rouge nin mananen don ko nin bi obligé ko i k'i jɔ quoi donc i k'i jɔ pont mobile yɔrɔ la vero. Au feu représenté, les flèches rouges allumées signalent qu'il faut continuer, mais avec prudence. A ko feu yɔrɔ la quoi flèche rouge nin ninnu k'olu mananen ko b'a yira ko i bɛ se ka continuer quoi comme i bɛ cogo dɔn quoi c'est faux. Le feu représenté s'adresse à tous les véhicules à deux roues. A ko nin fɛn nin k'a bɛ adresser bolimafɛn bɛɛ la quoi bolimafɛn minnu bɛ yen ni sen fila b'u kɔrɔ c'est faux parce que nin tɛ adresser la moto la quindi c'est faux. Les panneaux lumineux représentés sont des feux pour les véhicules de transport en commun en service public. A ko nin fɛn nin ko a dabɔlen don bolimafɛnw kama minnu bɛ yen ni u bɛ service en commun comme public i n'a fɔ bisi quoi i n'a fɔ autobus n'a ɲɔgɔnna ninnu ko fɛn nin k'a dabɔlen don olu de kama c'est faux parce que o feu fasugu fɛnɛ bɛ yen o ni nin tɛ kelen ye quoi. Le feu représenté signale qu'il faut rouler avec prudence.
A ko nin fɛn ninnu ko u b'a yira k'a fɔ k'i kan ka boli ni k'i cogo dɔn ye quoi, c'est-à-dire il faut faire ça attention. C'est faux. Quand l'agent se met dans notre direction avec les bras ouverts comme dans l'image, on peut tourner, mais pas aller tout droit. A ko ni agent y'a bolo dayɛlɛ a ɲɛsinlen mɔ nin cogo la ten k'i bɛ se ka tourner quoi, ko mais k'i tɛ se ka taga direct fɛ. C'est faux parce que ni agent bɛ tan feu bɛ rouge la, c'est comme feu à rouge donc i tɛ se ka taga, i kan ka jɔ de. L'agent avec les bras à angle droit comme dans l'image autorise les véhicules qui arrivent sur sa droite à tourner à droite. A ko ni agent ni a bɛ l'angle la ta bolo jɛgɛnen dɔ ten angle la ten ko a bɛ bolimafɛntigi autorisé a ka tɛmɛ min bɛ ka na a kini bolo fɛ quoi, ko ka fara a kini bolo fɛ. C'est-à-dire min bɛ ka na vigile kini fɛ a b'a autorisé o ka fara kini fɛ. C'est faux parce que nin bɛ min bɛ na gauche de fɛ o de bɛ se ka tɛmɛ. Le feu des voies réversibles représenté signale la voie pour le stationnement d'urgence. A ko ko nin fɛn nin parce que a tɔgɔ de b'o ye quoi, i ka ye nin fɛn a tɔgɔ de bɛ voie réversible ye quoi, donc ko o dabɔra stationnement de kama. C'est faux. Le signal lumineux représenté signale la présence d'une école. A ko ninnu bɛ a yira k'a fɔ école dɔ de bɛ yen quoi, c'est-à-dire i bɛ école dɔ da la. C'est faux. Le feu représenté signale la vitesse conseillée pour pouvoir bénéficier de l'onde verte. A ko nin fɛn nin ko a bɛ vitesse de yira, i conseillen don ka vitesse minnu minɛ pour que i ka se ka onde verte nin sɔrɔ quoi. Onde verte ye jumɛn? O ye fɛn minnu bɛ verti la. Ni exactement a b'o de yira parce que ni a b'a fɔ ko ni bolila 30 i bɛ taa sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ verti la, ni bolila a 40 km/h i bɛ taa ɲɛfɛ tuguni i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ verti la, ni bolila a 50 i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ verti la, mais ni bolila misalila 60 i bɛ taa fɛn bɛɛ sɔrɔ rouge la, ou bien yan ni tora ka boli 25 i bɛ taa sɔrɔ. Ale bɛ conseil de pour que i ka se ka bɛn croisement minnu bɛ ɲɛfɛ pour que i ka se ka bɛn fɛn bɛɛ ma verti la. N'i ye dɔ wɛrɛ minɛ min tɛ nin ye i bɛna bɛn fɛnw ma verti la. Ale ka baara ye o dɔrɔn de ye quoi. Donc quiz la n'u ye kuma wɛrɛ fɔ mun t'o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko c'est faux, i y'a faamuya. Donc a ka mun kɔni fɔ yan c'est exactement vrai. Le feu représenté s'adresse aux véhicules qui doivent continuer dans la direction de la flèche. A ko ko nin fɛn nin a bɛ adressé la bolimafɛntigila mun bɛ continuer ni flex nin fɛ quoi, c'est-à-dire a ka direction a bɛ ka direction min yira exactement o yɛrɛ de don. Voilà, correction. Voilà an ka correction filɛ nin ye. Ni Ala sɔnna ma an bɛ continuer ka video caman fɛnɛ kɛ permis kan. Comme an y'a fɔ an ka video ti dan permis dama ma, mais an b'an baser permis kan kosɛbɛ parce que o nafa ka bon ka tɛmɛ tɔ ninnu kan. Nafa b'a bɛɛ la mais permis ta de nafa ka bon kosɛbɛ quoi. Donc an ka video fanba an b'a di permis ma, mais ni Ala sɔnna ma an bɛ hali fɛn wɛrɛw video wɛrɛw kɛ i n'a fɔ ka leçon bamanankan ou bien fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka mɔgɔw nisɔndiya o n'a ɲɔgɔnna ninnu. An bɛ video caman kɛ mais an kɔni b'an base kɛ permis ye. A y'an ka video partager comme an b'a ɲini aw fɛ toujours cogoya mun na pour que an ka se ka avancer ni baara nin ye. Aw k'an bɛn video natɔ wassalam.